Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Katalikɛ jatigɛwale kɛlɛli wulikajɔw la Mali wolomasiri tabaw ye dankari kulu maramafɛntigi ma 80 la ani ka tigɛ da kɛlɛkɛminɛ caman ka kɛɲɛ ni bingaliwale 7 ye min kun tara ka ɲɛsin Mali yɔrɔ 7 ma. ISC ale jamana denmisɛnw ka lajɛba fɔlɔ sigira sen ka kunungo tarata min ka dɔn k'a fɔ jamana 3 in denmisɛnw olu bena fara ɲɔgɔn ka tile 3 kɔnɔna na ka se ka u ka hakilinaw ɲini u ka jamanaw bena wulikajɔba mun kɛ ka kɛɲɛ ni waati nataw ye. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi araba ye juillet kalo tile 2 san 2025 an bena min walawala aw ye ni sisanda in na o kama an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn. Advance TV sugandili la ka se k'aw kunnafoniya tele min kɛlen don ka paraɲɛ caman bila ani teletɔw ni ɲɔgɔn cɛ. I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na ka kɛɲɛ ni kunungo tarata ye juillet kalo tile fɔlɔ san 2025 kulu maramafɛntigiw olu ye wulikajɔ boloda ka ɲɛsin Mali yɔrɔ 7 ma waati kelen na. Ni wulikajɔ ninnu kɛra sababu ye Mali wolomasiri tabaw olu ka se ka dankari maa 80 bɔɲɔgɔnko la ka tɛgɛ da bololaminɛ caman kan. O kɔfɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ jamanadenw ko olu ma to kɔ ka sababu kɛ olu ka dɛmɛɲɔgɔnya yira soldasiw kɛrɛfɛ wagati bɛɛ lajɛlen na. Mamadu Jalo ale bɛ caman ɲɛfɔ an ye o ko la. Juillet kalo ale tile fɔlɔ banbanciw ye bagabagali walew ta fɛn min ye ka Mali marabolo 7 ni k'o sɛgɛrɛ. O kɛra sababu ye an ka finitigilakaw olu ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati ŋaniya jugu min kun bɛ nin maa ninnu kɔnɔ ni ka a bali. O sababuya la an ka pankuru fo ka se an ka kɛlɛkɛcɛw ma olu kɔni ye juguw yara a siw ma bɔ foyi fɛ. Faamaw ka nin wulikajɔ in o b'a yira k'a fɔ an ka finitigilakaw su ni tile u bɛ jamana lakanani baara min na o kɔni siga man ka k'o la cogo si la. O tɛmɛlen kɔfɛ an ka jamana kɔnɔdenw kɔni ka cɛsiri bonyana fɛn min ye ni banbanci walekɛbaw ni ka tɛgɛ da dɔw kan ni k'u bila an ka finitigilakaw ka bolo kan. I n'a fɔ maliden kelen-kelen bɛɛ kɛlɛ waati o ye kɛlɛkɛcɛ dɔ ye. An se sɔrɔ jugu kan. Donc ne bɛ message min lase malien bɛɛ lajɛlen ma n tɛ fanga min bɛ bin ta fɛ mais i ka k'i ka jamana fɛ. Ni sɔrɔsiw ninnu filɛ n'u ta ka bɔ jamana kunna mais Mali bɛ to yen. N'i y'a jateminɛ bi sɛnɛkɛla tɛ se ka sɛnɛ kɛ commerçant tɛ se ka commerce baara kɛ. Bon an minnu bɛ transport fana na an tɛ se an ka transport baara kɛ. Donc malien bɛɛ ka kɛ cɛ kelen ye ka ni banbaci ninnu kɛlɛ o de nafa b'an kan. Bon an bɛ dugawu fana kɛ minnu b'a la n'u ma faamuya Ala ka hakili ɲuman d'u ma o ka bɔ a la. Lakanako in filɛ yɔrɔ min sisan a kuma ka ca dɔɔni. Mais an kɔni bɛ dugawu k'u ye dɔrɔn Ala ka hɛrɛ k'an ye an ka bɔ jugu bolo. Nin waleya minnu kɛlen filɛ nin an ka jamana kɔnɔden ninnu fɛ a kan ka kɔkɔrɔma don wa maliden kelen-kelen bɛɛ kan ka bila a hakili la k'a fɔ n'an kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri ye fɛn min ye banbanciya wale min bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ fu bɛ siri a dan na. I n'a fɔ an ka jamana jɔnjɔn b'a fɔ cogo min na maliden kelen-kelen bɛɛ kunkilenna kelen hakilina kelen ani ŋaniya kelen faso Mali ale ka ɲɛta sabatili a n'a ka lakana sabatili la. Nin kɛra jajo dɔɔni ye cɛ fɔli i bɔra.
foli k'a di an ka wolomasiri tabaw ma u ka wulikajɔ baw la halisa an bɛ taa ni kunnafoniyaw ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo tarata juye kalo tile fɔlɔ san 2025 AES jamana denmisɛnw ka lajɛnba fɔlɔ sigira sen ka palais de la culture la ni tile saba lajɛ in ko a dabɔra de ka se ka nin denmisɛn ninnu ka hakilinaw ɲini ni jamana ninnu ka wulikajɔbaw la min y'i ka dɔn k'a fɔ Mali ale farikolo ɲɛnajɛ minisiri ka fara Burkina Faso ale ni Niger ta ka olu de ye nin ko ninnu sigi sen kan ka bonya bɛɛ lajɛlen di Mali furancɛla faga ɲɛmaa ma général d'armée Assimi Goïta. Aissata Ba ale ni Musa Ɲangi olu ye wulikajɔw kɛ u ye minnu sɔrɔ a ko la an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. Faraɲɔgɔnkan ani cɛsiri o ye AES sifinnakaw olu ka kɛlɛ belebele dɔ ye jamanajɔ ale baaraw kama. O de la jamana in saba sifinnakaw olu jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ko sommet des adolescents et des jeunes de l'AES ka se ka u fɛla fɔ jamana ninnu yiriwali kow la. Lajɛrɛ in yɛrɛ kɛnɛ kan palais de la culture Amadou Hampâté Bâ jeune tɔgɔ la CNJ ɲɛma Sori Ibrahim Sise ale ye a ka nisɔndiya yira ni ka laban ka jamana saba in ɲɛmaw fo u ka danaya dalila sifinnakaw kan. Kumasen min yɛrɛ talen don ni lajɛrɛ belebele in ale tago fɔlɔ senfɛ o ye ko kɛlɛ bɛ yɔrɔ minnu na ka o sifinnakaw olu fara ɲɔgɔn kan. Kumasen min yɛrɛ sugandira sifinw ka lajɛrɛ wɛrɛ la min kɛra ɲamɛkaw fɛ yen nɔ kalo tɛmɛlen. Muso ani denmisɛnw tɔgɔla minisiri Jara Jɛnɛba Sanogo ale kɛlen ka kuma ta a ko sifinnakaw ka u jeniyɔrɔ fi ni tile saba lajɛrɛ in na ni fɛrɛbaw dili ye fɛrɛ minnu yɛrɛ bɛ taa u ka yiriwa sira fɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin sommet in ale hakilina bɔra AES jamana saba la yaasa denmisɛnw olu sen ka se ka don toga min na jamana ale kunkan ko kuma dɔw fɔli la. Fɛn min yɛrɛ ye sifinw olu tɔgɔla minisiri ye Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ale ye wele kɛ sifinnakaw ye ko ni tile saba in kɔnɔna la k'u ka baara ninnu ta u sɛbɛla barisa ko jaabi minnu mana bɔ nin baara ninnu kɔnɔ k'o na kɛ gafe ye ni ka di jamana faamaw ma. O sira fɛ a ko k'a b'a ɲini gouvernement fɛ ko fɛn min ye nin sommet in ye k'ale ka kɛ laada ye AES jamanaw olu yiriwali kama bɛɛ lajɛlen sen bɛ don yiriwa min na. Mon fils, tu es un adolescent. Aujourd'hui, bientôt, tu atteindras l'âge adulte. Jamana siniɲɛsigi bɛ denmisɛnw de bolo o kama n'i ko jamana ka ɲɛta a tɛ taa sifinnamaw ka wulikajɔ kɔ ni waati na kunnafoni bɛ taa ɲɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni waati laban ninnu na jateminɛw y'a jira k'a fɔ an ka dubaw olu b'a la ka tunu ka jɔyɔrɔ di dunicininw ma a jirala k'a fɔ ko o wale ninnu ko sababu de bɛ a la ko wa ko a kɔlɔlɔ dan fɛnɛ tɛ anw ka ɲininikɛlaw olu ye mun sɔrɔ a ko la an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ. Duba kɔnɔna sigi sinsilen don tilennenya bonya ani ɲɔgɔn dɛmɛ kan olu ye fɛnw ye mun be an ka ladamu ani lada sigili sen kan ko kɔkɔrɔma don an ka sigi kɔnɔna na. Nafaba de bɛ kɔnɔna si la duba kɔnɔ si nafa kɔrɔ den tiɲɛman duba kɔnɔ i y'a sɔrɔ i dɔgɔkɛ dɔ bɛ yen u b'a kɔlɔsi i kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen u b'a kɔlɔsi a b'a dɔ bɛ yen u b'a kɔlɔsi n'a bɛ ka pili jugu ta a b'a kun mais i kelen ni gardien ni wulu ni i muso gardien ani wulu bon wulu balen don de jɔn bɛ den dilan ani barikɛden mais n'a bɛ duba kɔnɔ a bɛ dilan o dɔ t'i ɲɛ pɛrɛ o b'i den dilan ala t'i yɛrɛ ɲɛ pɛrɛ o den bɛ tiɲɛ ka tigɛ bɔ a kala o duba kɔnɔna nafa la an bɛ ɲɔgɔn dilan an nana ɲɔgɔn bolo an bɛ taa ɲɔgɔn bolo. c'est duba kɔrɔ de ka a ye n'an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen ye n'an kɛra kelen ye an nɔgɔ ka kun ɲɔgɔn na fo ne ka kɛ duba kɔnɔ n'aw farala ɲɔgɔn kan ko bɛɛ b'a kɔnɔ diya bɛ yen goya bɛ yen ɲuman bɛ yen juguman bɛ yen ɔ min ye juguman in dɛ ɲuman in de bɛ kɛ ka juguman in dilan mais n'a fɔra k'e ka bɔ duba kɔnɔ ka taa dunicinin na dunicinin na jɔnni bɛ yen dɛ e m'a ye aw faw t'a sɔrɔ du kelen kɔnɔ cɛ 10 a bɛ n'a ka fɛn a bɛ n'a muso a n'a den duba kɔnɔ ma duba nafa tɛ se ka ban duba kɔrɔ k'a ye n'an ka hinɛ ɲɔgɔn na a ye n'an ka ɲɔgɔn dafa wolongon duuru filɛ nin ne bolo nin si tɛ mais n'a farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ fanga ye. Ni sociologue in ka fɔ la duba kɔnɔna sigi ye ka faamuyali kɛ ani ka hakɛw bonya ko o de bɛ kɛ sababu ye ka bɛn sinsin dukɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ. Mɔgɔ min ye duba kɔnɔ sigi kɛ i b'a sɔrɔ a tigi bɛ hinɛ kosɛbɛ a b'a to i bɛ bunahadamadenya n y'a f'i ye cogoya min na bunahadamadenya bɛ dege duba de kɔnɔ a bɛ dege duba de kɔnɔ parce que déjà du fitininw na a éducation sɔrɔ man di o i b'a sɔrɔ du fitinin na i bɛ taa sɔrɔ fa bɛ baara la ba bɛ baara la depuis sɔgɔma u bɛ bɔ o ni denw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Duba caman b'a la ka tunu bi ka kɛ dunicininw ye ka sababu kɛ ladamuko gɛlɛyaw ye. Duba kɔnɔ a mana kɛ cogo cogo i b'a sɔrɔ mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ yen n'olu baselen don e bɛ ladamu min sɔrɔ o kɔnɔ e bɛ danbe min sɔrɔ o kɔnɔ i bɛ danbe dɔn i bɛ
taabolo dɔn i bɛ bunahadamadenya i b'a dɔn duba de kɔnɔ kosɛbɛ. Den min lamɔna duba kɔnɔ ani den min lamɔna dujini kɔnɔ u ka adamadenya tɛ kɛ kelen fiyewu. N'a y'a sɔrɔ duba kɔnɔna sigi ale sinsilen don bɛɛ ni i jɔyɔrɔ kan ni o ye dutigikɛ ale bɛ du musakaw ɲini, dutigimuso ale b'i janto du la ale ni dudenw ka ladamukow la. O wale ninnu bɛ kɛ sababu ye ka bɛn sinsin du kɔnɔna na, dɔgɔnin b'i yɛrɛ dɔn dɔgɔ ye, kɔrɔ b'i yɛrɛ dɔn kɔrɔ ye. Ko wa ko ni a lajɛ o wale ninnu sɔrɔ man di an ka duniciniw kɔnɔna na nin waati in na. Halisa kunnafoni an bɛ taa n'a ye nin waati na kunnafoni nasira wɛrɛ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ telefɔni dilan ale baara ye min kɔni yakubayalen don kosɛbɛ Mali la, wa mun b'a baara kɛ olu bɛ nafa caman sɔrɔ a la, nka ko nin waati ninnu na nin baarakɛla ninnu ye maaw ye mun jatelen tɛ sariya kɔnɔna na k'a sɔrɔ dɔnniyabaw de b'u la mun kɛ sababu ye ka jamana yɛrɛ fɛnɛ lataa ɲɛ. Yaasa an ka se ka faamuyali caman sɔrɔ nin ko la, Mamadu Jalo ale ye wulikajɔw kɛ, a ye mun sɔrɔ an ka jɛn ka ɲɛmada o fɛ. Bamako n'ale y'an ka jamana faaba ye, telefɔni dilannaw olu kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sɔrɔ ale bosonni na an ka jamana kɔnɔ. Maa caman bɛ yen nɔ n'olu bɛ nin baara kɛ n'u ma kalan kɛ a sira kan. U kɔni y'a jira k'a fɔ nin baara ninnu bɛ ka kɛ sababu ye walasa u k'u dahirimɛ sɔrɔ ani fɛnɛ ka sifinnakaw ni k'olu ka dɔnniyaw cari subahana mansiw labaarali sira kan. Bon ninnu ye nin ye testeurs ye ka sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ courant bɛ ka yɛlɛn walima courant min bɛ ka jigin. An bɛ se k'a fɔ thermomètre ni ye fer à souder ni bɛ fɛ ka soudeli kɛ, ni ye vapeur ni bɛ fɛ ka circuit minnu wuli, bon nin fɛnɛ ye o kelen ni bɛ fɛ ka écran wuli. Baara bɛ se hali microscope ni fɛnw fɛnɛ ma. Kuma dɔ la mɔgɔ yɛrɛ ma n'i sigilen bɛ ni microscope a bɛ k'u kɔnɔ ko kuma la k'aw laban kɛra docteur ya. Ni maa minnu filɛ nin ye n'olu ka baara ɲɛsinnen don telefɔni dilan ma, u kɔni y'u cɛsiri kosɛbɛ walasa ka se ka telefɔni a n'a nɔkɔminɛnw ni k'olu kɛ fɛɛrɛ ye barantanya ni k'o kɛlɛ. Baara kɔni a ka fisa, a ye métier di mɔgɔw ma n ta la, bon an yɛrɛ dɔw dege métier la a la. An bɛ se k'a fɔ a sera sababu ye ka ne yɛrɛ n k'an yɛrɛ ta fɔlɔ, parce que hadamaden n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ i ka se k'i yɛrɛ ta fɔlɔ ani fɛnɛ dépense misɛnmaninw bɛ sokɔnɔna la an bɛ se ka minnu gérer n'a ye ka k'i yɛrɛ ma hɔrɔn o de ye ko in yɛrɛ base yɛrɛ ye fɔlɔ. A kɔni tiɲɛna a ye nafa la caman las'an ma, parce que an kɔni an ye muso fura la, mɔgɔ bɛ u ye terrain san ka terrain jɔ, fɛn caman kɔni an ye nafa caman sɔrɔ a la. An bɛ don min na ko bi cakɛdaba minnu bɛ yen nɔ n'olu yɛrɛ bɛ telefɔniw dilan olu ka nɔrɔbila tɛ Mali kɔnɔ, nka nin maa kofɔlen ninnu kɛlen don ka cɛsiri bonya kosɛbɛ walasa telefɔni minnu n'olu bɛ don an ka jamana kɔnɔ ka se ka fɛɛrɛ ɲiniw na n'u tiɲɛna k'u dilan ani fɛnɛ k'u minɛnw falen, nka u y'a jira k'a fɔ u ka baara in gɛlɛya caman o b'a kɔnɔna la. Baara min don a reconnulenba tɛ jamana kɔnɔna la yan nɔ, or que an bɛ se k'a fɔ moto ni mobili tɛ du bɛɛ kɔnɔ, mais a du ka dɔgɔn telefɔni tɛ du min kɔnɔna la. Dɔw yɛrɛ ka telefɔni yɛrɛ mana mɛnna a bɛ bɛn prix min na o prix kelen tɛ se ka fɛn. Telefɔni panne dɔ b'a la, donc i bɛ to o panne bɔli la o géreli sen fɛ panne wɛrɛ bɛ bila a la. Telefɔni yɛrɛ bɛ se ka moteur yɛrɛ bɛ se ka sa yɛrɛ. À chaque fois telefɔni kuraw bɛ bɔ fo k'i adapter olu dilanni cogo la. Ni jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ ka se ka nin maa ninnu k'u lasago donna nataw la ka hakili jagabɔ kɛ walasa an yɛrɛ bɛ se k'an yɛrɛ ka jamana tɔgɔla telefɔniw ni k'olu dilan. Ayiwa ni de bɛ taa ni an ye jamana kɔkanko kibaruya kɛnɛ ka Ayisata Ba ale ye wulikajɔ kɛ a ye mun sɔrɔ Mamadu Jalo ale b'o lakali an ye. Ɲɔgɔnnajɛba minnu bɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ ɲɛtaasira musakakow koɲɛw ma o tako naaninan baaraw sigira Séville dugu kɔnɔna la Espagne ale jamana la. Okumu kɔnɔ AES jamanaw olu ma to kɔ u ye kulu wuli ka se ka taa u haminakow an'u ka laɲinibaw fɔ nin kɛnɛ kofɔlen kan. O laɲini ninnu kuma lasera an ka jamana premier ministre fɛ général de division Abdoulaye Maïga AES jamana o tɔgɔ la. A ka lasew kɔnɔna la a da sera AES jamana ɲɛmaw laɲini minnu b'u la ani fɛɛrɛ minnu sigilen don cogo min na ɲɛtaa siraw olu bɛ se ka sabati AES jamana kɔnɔ i n'a fɔ laɲini mun bɛ yen nɔ n'o ye kelenya sinsinnen o ka se ka sabati. Burkina jamana kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ finitigilaka kɔrɔw la minnu bɛ wele ko VDBw olu kɔni y'a laɲini ka se ka fara finitigilaka minnu bɛ yen nɔ jamana kɛlen don ka minnu lakodɔn olu kan. O waleya ninnu kɛra sababu ye Burkina finitigilakaw ka kuma lasera n'o ye Abdoulaziz Ouédraogo ye. Ɲininkali kɛra ale la o ko kun kan. A ye kɔrɔfɔ min sɔrɔ ka fɔ o la o de ye k'a fɔ nin laɲini mun kɛlen filɛ nin ye finitigilaka kɔrɔ dɔw fɛ a dɔw la dɔw gɛnnen don wa dɔw fɛnɛ bɔra finitigiya la ka sababu kɛ kun caman ye. O hukumu kɔnɔ hakili jagabɔ caman kan ka kɛ walasa ka se ka nin laɲini ninnu sabati ani fɛnɛ
tali kan ka kɛ sariya kisɛ minnu bɛ yen nɔ burukina finitigilakaw kun kan ka se k'olu jateminɛ n'a ni olu tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ ya. Rwanda ale ni RDC Congo olu ye tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la min laɲini kɛra l'Amérique jamana fɛ. O hukumu kɔnɔna la baaraw kunfɔlɔw olu kan ka daminɛ yanni juillet kalo tile 27 cɛ. N'o dɔ ye ka se ka kulu sigi sen kan min bɛna jateminɛ kɛ ni bɛnkan sɛbɛn in a kɔnɔna laɲiniw lawaleyali la. Ani fɛnɛ ka se ka hakili jagabɔ kɛ cogo min na bɛn bɛ se ka sinsin ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ min kuntagala bɛ t'i jɔ kalo 4 o bɔɲɔgɔnko la. Nin baara ninnu bɛɛ bɛna jateminɛ Union africaine, l'Amérique jamana ani Qatar fɛ walasa bɛn o bɛ se ka mɛn senna ni jamana fila ani ɲɔgɔn cɛ. O hukumu kɔnɔ sigafɔ kunfɔlɔw olu kan ka kɛ nin waleya ninnu kun kan min bolodalen don Oti kalo ale tile 11 na. A ma ladɔnniya k'a fɔ nin baara ninnu senfɛ banbanci maakɔrɔ minnu bɛ yen nɔ n'o ye M23 ye olu sen ma don bɛnkan sɛbɛn ninnu bolonɔbilali la. I n'a fɔ a y'a faamuya cogo min na nin de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an bi aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se k'aw kunnafoniya k'a ɲini aw fɛ a ka to aw nɔ na nɛgɛ kanɲɛ 19 tɛmɛlen ni sanga 35 ye ani Asanso bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nanzarakan kɛnɛ kan aw k'an bɛn Ala ka Mali lataa ɲɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.